Mamadou Fofana terge an te mari de aya mabati na benika box benika ko kana bola jamana ina cinyata ba nyanga kena dasi nyare kakata na sogal no ila dimi bora so ibemme wo kono e kasori ma bara soro jamana ina kana nami nuna mede hari sini hasimi ka confiance di e tabulu te siralo ari tuma dola bubu tumbe koro ga mani de kai me oya to kuye ngana fara ga fara na fara la sisa jugu be yelana amase na fara la sisa jugu be yelana jugu te yela mala da be yele soke de la pasa on ba hasimi ko har na dana on yero wo ni belle servo belle patron anda hasimi sai ba foka kamanda ba mama ko ibe magala iba soinge anta to komi buata de mau serama awi yela suka madina buah bora ko bayu duguli dugoro ni hasim ben israel ga ni mama ko ibe mag hasimi la wallahi ne babo ibe min kana ko kana sambi orani sana ni bonisi ke ba mo ko presa au sikile ne ko baby ni mama ko be maka asina ka cheguru na don so ne marugo sirve jamana marapana de zane abena tuma me asko mara ba wole tu kumle tanso nunu dol tumbe atete me muganga dia be ba kele ni ko ça c'est il est pas conférence de romi maison des zine marugo sirve ni mo ba ka ko fo amase Hasimi Moni n'a bi présenté Salabula. C'était fait un pour là. Maintenant, on a fait un tour au boulot, Mintana, c'est du coffre. Même si tu es au Francila Cafontara, on nous a ça, c'est Mourouboussi. Ma Orobe est là, Mourouboussi. Intergare Mayari Rio, Omar Maribo. Auto Akala Kamamau di Yoka to Interge Cabosa. Amena Wokonosa. La chance or Umar Margo Patriots, Minan Dabe General Mogolo, Kumadi Amina. So Umar Margo Pasu de Human Walla. I found town to make us or a shoot and but Mamma Purgudu. I left on a Marado Munjagela. Bodo, there are two Dotala. I have found Mamma Free, do. So not to do me. Not a banner, I will go in Dotala war. Terrible. Come look at I come. Game Mama de Jamana to America. Ante Mugashi community Jamana in Gazi. President of Jamana in Gola Bekalu. Wallah. A Bekalu. Allah Jigila B. Lasana Pere, Lasana Traoriani. Anga Musagraba made Jamana no Aminata Sila. Allah Barkala was on a sanction week. Pass away by Banya Peke. Oh, no, we shall go. No, Aziganyare, iba fo penye tungara. Benta ni buru ori toko dara. Ezani mokoma nyo tekere. Ale kelendo sobasi mali kono tungara kono babu kundi. Interganyare tergere. Ha? Iba fa ni seda ma ba abiso kamar go wuli kuka bwa. Paso teseda ko we ba ni de no. We pe mo ba so na ba. Anyo chronogramme ka dati di ka fen bedi ka organique ko sigi ka commission sigi sisa mo be o ka wu no ma wu ya mo se de o telo ma chama mo ma ton du ma ko bi kali qur'ane la ni ben nu nga wu yer wulu mo o te mo ko bi kali qur'ane la ka tla kana kalon tige mo ko la ma u yen se mo ko be de ga je ga bo ye mu no ro na le foro la go mo la su fuiti papa Jadi api, M5 full wallah. Minum bel, itu saya tak full ni. Billah. Apa betul? Clemanta, Sekmar Sisukotan, Antago Konimata, Murgo Sigibetan, Madam Sita itu Sultan. Lama entar gede, entar ke bacilitar, dumi. Nah hari dulu orang pun turun kaca hukum ke kuah. M5 ke full. Barka de be wuyere wulu wa wulu na M5 la tu. Parce que ko mana ke jamfala
ate tanya M5 segera janfa de kama wallahi tallahi segera janfa de kama ni cukoroba kabo misiri koro oyoga tira beliba kabo kabramo ko nyefa ka ibe ka bi ka sendera wobe ka tirte tutu bulisomado mokote janfantigo o bikabe tugudi digo do M5 tia about to the world, wallahi, and sent to you, wallahi. And do it for us to look at a dog green, but you need Kunima Kerala. Tima Mumba Bora. Now, no matter who will sit out, who's for what you a cigarette jump for the camo, Mangangera Mausara, Harrison to the war, Malobe Dumawa, Nobe Dumawa, or Alayo Kera Aladdin, you know, all of that for a Cassinja for a better. I'm a dog a wool now for I'm old jump out to 1 a.m. for all time. Then I have tested it and it's a seat baby. I have tested it. Kurana, he carry Kurana out of long at this captain the contra under the mouth. You know, I'm saying, why, hey, look at Nima crying. A man who knew in your food, Yakarabon, and go, eh, out that in a Masauma, or my sensitive bony and Nemokotaula. I'm dead again. Atarala Marisha. Atarana Jimera, Bibi con Yamson Papa, so they Jamson going to Katanika Baran, a Topula, who Jabaran, the Guru, was quickly and Papa, Patasira, Tapa, Mammy Capra, Penny, Coca-Cola, Jampaka, also. I got a tickle Jampaka, Kadun Upper Bibi Tikubara. Kita kan ajukan farafara dia, upna juku dia, ala juku dekat sini, ala juku dekat sini. Ni kumana apa boleh kiri boleh juku buat, kakek juku pernah gaji lo kan, dini nyamat. Ni kakek maga gaji lo, muka kakek balik kono, muka mau lo kono, ni kakek mami gaji. Pasti jilia di, anggap punya bejilu kan, ni jili, ni horor. Me akai ne de daka mo ota no pase mata te ngor sino machama me mata no mo ota bolu no wala ambe dini mo ni tem mam se ki jona sira ki bolo da ka po bolo kle amaji ki sanduri ai nana e gro mo kele na bodro ka fo na e sukurala katache moru fo bana kandela ka mugani bugula ma parti politique ube e fama ni mo ye fama mo asini tare asini o gouvernement o maire o conseiller o directeur général o directeur de cabinet o ma te na be fima fama commissaire o ki dila ka mo ni de bugula ati bugula ada man jara o do ne kelenga bodoro kontar haringa su kelenga bodoro bugula e bo foi de la kana so na bora maru ji goro na sa c'était ma référence to goroba na du su dale kana ka peke mali ki kodo ale de kai ko dinya on ya ni ben le servo numu wala na borula ay mo ti ari moru silbe minga dinyi ka nyinga ni de la ka sa so ari ta ka so ro pala de billahi ta ro ni ta ro ne ka ta moru silbe ko tuba kono akoro ke bane dara do ge perije la sana dara o harun de du yoro ron sera moru kuna ke lango kapiten ka so be mu ya dara do ge na Mami monete baloni maute ebe sarian ebe sanamia mami de duni me mola ni karsa tente balo ebe sagonya ko yero ai tanai del le servo de grand patriote le dieu fils héritier de Bamana tanai sike si babi kuete tanai dore fanabe de to meneta tanai tangga go ak sing machi sino go ni jika ko kaun jigi de me sing mo ko kan do ba na pi wallahi wa bo lu jamba dia awre de jamba ji oh kono ko ti o lu de jamba ji mata ni kele mi sarap jigo ka ro la o bi ro la aw hari sinya ay penduma hari sinya ay war duma ko patu ko mo ko kata mo lu duma sunga lo be sala kata penduma bi awre bolo be patila aw ya kewa da au di fisu wali masih mau sar au de kamu
Ameni tiɲɛ fɔ don min fo mɔgɔw ka kan kan. An bɛna taa sigi la ni maa ta tɛ kɔnɔ a ka di dɛ. Kamalenkɔrɔ bɛ lebu yɔrɔ min Bugula e fana sa i ma o tɛ fɔ ne ma. Ayi. Falajɛ papi si ka foli bɛ k'a barika kanu na. Président ne ma deli k'a f'i ye n ko maa tɛ ne fɛ ka n'a ɲininkali kɛ zon dɔw bɛ jamana ci la. Wallahi parce que kabarala kan ne dan ne ma marché ɲini. Kabarala kan dan ne ma wari ta banque la. Kabarala kan ne dan ne bɔbara ma taa n sigi faama ka bureau kɔnɔ. Kabarala kan ne dan ne ma taa parti politique fili i ka so ko nana kunko fili o ministre tɛ yen. N'a bɛ yen a y'a fɔ n'aw m'a fɔ Ala k'aw ta ci a tɛ yen. N bɛ nɔgɔ ni Cheikh Umar Diafɔ ye Cheikh Umar an mɛnna ma kun o an ka nin baaraba in bɛɛ kɛ an ni Asimi ninnu an ka nin baaraba in bɛɛ kɛ an ni Ben le Cerveau le Patriote an ka nin baaraba Docteur Amadou Mayiga ka tila ka na ka jamana ta k'a di Malangolo ma yan u ka tila ka na sigi Faransi jɔ la ni maa ma ko i b'o kɛ i b'an o tɛ se ka kɛ an b'a Ture fo k'a taara Maka n y'a mɛn Ture Ala ka segin n'a ɲuman ye Ture communicateur procureur ko m'a fɔ a ka cɛsiri la ne tɛ Ture dɔn maaw la n y'a ye télé de la rentrée ORTM la walahi n t'a dɔn mais division bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ est ce que maa ɲini ko de don sinon bamanankɛ nana Seku Modibo Jara kalo 9 dɔ bɔra sukaro la dɔ bɔra nɔnɔ la dɔ bɔra tulu la wari bɛ kan ka don sara bɛ kɛ fo wari tɔ tora élection na u ye joli d'a ma 4,00 Modibo Sidibe 1,11 Zumana Sako 0,0 kono maliyɛnw tɛ a y'a kɛ tasaminɛ ni wari minɛ 400 o kami da ka gɛlɛn ni hadamaden ye Mali kɔnɔ kami ye 8,000 1000 hadamaden 400 i bɛ taa voter maa ye 500 n'an bɔra Buwa ka dinga min kɔnɔ an b'an ka segin o kɔnɔ tugun wallahi Ala ka jamana in kisi an tun b'a fɛ ka nin yɔrɔnin de fɔ président Ala ka jamana in kisi Ala ka ni kanu to an tɛ taa n'an m'an dɛmɛbagaw fo ni n ko dɛmɛbaga wari tɛ dɛ minnu b'an ka fɛn ta ka bila réseau kan an bɛ an terikɛ fo Faransi Jawo i ka foli bɛ yan président b'a bɛɛ yira n na Ala k'i sara Jawo Paris n b'i fo Mali Kura TV i ka foli bɛ yan président Sori Kasigo e tɛ fo parce que e yɛrɛ t'a dɔn ka ban fɛn fɛn b'an bila la réseau kan Buba Fane ani tɔw an b'aw fo k'an terikɛ Suala Baya du Fakar k'aw fo kuma bɛɛ fɔra yan ko Buwa de bɛ kan ka Suala ninnu balo ani Tayizɔn Buwa taara sisan u sara Suala minnu b'o fɔ la kɔnɔ olu tɛ kalo kan o tuma Suala tɛ kan k'a ka ko kɛ hali bi yan fɔ n ye kɛ u bɛ baga di ko de ma Mori ninnu tila bɛɛ b'a minɛ a tila bɛɛ maa min bɛ se k'a kun wuli an ɲɛ kɔrɔ yan k'a t'a minɛ k'a mago tɛ faama ka wari la hali n'u taara sɔrɔ Bangeri o ye Bangoni dangele Siri Usumani Madani Hayi hali Bobo Jula sɔrɔ a bɔra u ye so jɔ a ye $1,350,000 Madame Haidara cɛw o de bɛ se ka kuma Mali kɔnɔ sinon diinɛ mɔgɔ ninnu tila bɛɛ bɛ wari minɛ walahi an b'a bonya kɛra min ye min y'i ban t'a la o bɛɛ b'a minɛ o bɛ Diko de ta fɔ bɛɛ de b'a minɛ bɛɛ Siri Usumani de bɛ se k'a bolo gosi a disi sinon bɛɛ b'a minɛ u bɛɛ e delila k'a mɛn jɔn na ko jɔn y'i ban t'a la e k'a fɔ n ye Buwa ye bonya kɛ bɛɛ ye yan an b'a kalama o an tɛ kuma de dɔn an b'a kalama koyi o bɛ Diko de ta fɔ a b'a faamara ka wari d'a ma ko n'u faamara ka na depuis sɔrɔdasiw nana Diko bɛ balo la cogo min aw b'a dɔn wa hali n'a kɛra mɔgɔ kelen Diko tɛ sa sɛgɛn kɔnɔ Maka alimami y'a da ka wuli kiri de mɔgɔw t'o dɔn dɛ i b'a dɔn o tɛ CFA de o bɛ dollar de di o bɛ dollar de di maa terikɛ dɔw bɛ yan hali n'a ko 100,000 sa a bɛ na n'a ye o ye jugu kumaw de o tɛ don an kunkolo la o Bugula yɛrɛ tɛ bɔ Diko nɔfɛ o tɛ bɔ a nɔfɛ bɛ bɔ a nɔfɛ a ye mun kɛ na a ye mun de kɛ na a ye nili de wa Diko m'a fɔ ne abada k'a tɛ jamana in fɛ Diko m'a fɔ abada k'a tɛ sɔrɔdasiw fɛ an m'o fɔ ne donc tant que an m'o fɔ ne de an bɛ taa n'a ye voilà président ne yɛrɛ tun ko n tɛ mɛn yan kuma diyara n kun fɛ an b'an den Madina fo ka wale ɲuman dɔn ko Faransikaw bɛ di ko kɔrɔya ɲuman nana ko n b'a furukɛ fo Jara ani Nangarabani la mère ko n kana to ka dɔw tɔgɔ fɔ i b'a sɔrɔ a bɛ PDG lasana de ma komi ale fana bɛ se o de la
wakati sera nege karafe juru tumbe ande mandibe adama rosra dami sana kachai asigileme l'homme tranquille presse même fa foto kono badri saninga conseil ala ka shi chamana maka do ko malatre ka gelani la harate ke wallahi ika deben fenso PDG la sana tro mali kona ni barkati bani fala ika deben fenso roso e be ton ko na de bula ni madaroso president sori ka so ke ni madaroso lati keta ni madaroso bae fenga ni man bama fenga de daroso i baba ki faide amana demi so de me tunta ko mam bani mano e madawolo gemi el job baba na waliju asileme ulubama ko bafindra ure kabbe do kramanto nyala ima kuma dera ko midi sera mabagala so biren tu mo me jigi midi do me president nana e force ko na dia president sori ko kabbe banyagara ka bela dilenfu maki batola atara uka bureau siga anuman sera kabbe befo sori ka sobe nega karabe juru tuma adaman jarame sera dami sukuma tume mogo mimbolo maréchal général bubula fantan jigi desamba ko tru jigi mali fantan ka president ba ne dubu sori ka sobe president ni mari amba boloka amba fo dimasi wora o sali clé fly parce que gouvernement a fo déjà ko sali samedi donc ni ala sona dimasi ambe mo kon sura o ni mana ere fona kana diga wala me ba ni pour kana ange sambe hakko je beninga president la sana dawo hakko je beninga sala